neflen ye gawo mubilu jɔyɔrɔ la mubilu minnu ma jugu bin'u kan mun tun bɛ bɔ an sɔngo mun tun ka se yan gawo o jɔyɔrɔ de filɛ nin yan a kɛra jumadon tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2025 dugu min tɔgɔ ye kobe ani gawo cɛ a kun tɛ tɛmɛ kilo 35 kan bisu ninnu olu ni mali sɔrɔdasiw de tun bɛ ɲɔgɔn fan maa jugu bin'u kan maa caman ɲi tɔra la dɔw fana jogira ani minɛn caman mun tiɲɛna ko in cɛlen kɔfɛ dɔw somɔgɔw nana u ka furaw nɔfɛ gawo hôpital ba mun ye hôpital régional an ka dunbo mulai ture a ka morgue la an kɛlen ka jate kɛ maa 25 de nin tora la jamana caman mɔgɔw de tun bɛ bisu la nka maa minnu ka ca sira nin kan o ye niger ale ni nigeriya mɔgɔw mun bɛna baara kɛ sanubɔyɔrɔ la awɔ walasa ka ataki ninnu nɔgɔya mali finitigiw u bɛ taa mɔgɔw bila fo u ka yɔrɔ la ka bɔ gawo ka taa an sɔngo walima ka bɔ an sɔngo ka na gawo hakili in taara desanburu kalo tile 20 san 2024 Imadidine Umar Jallo VOA Bambara Togola gawo